ni fama se ko balo ke ite tare paratere ke walme ka utro pousse ke ki bonne dans l'endroit muga ali dugu te jam ko se ki reposer au bulu ere ko toro la nu koro ni ma muso furu aga na toro kamare ni a furu lafiya de kama ni ma furu aga toro Amaro ne ko ni jonga kuma donné eda e mami te kile du kono e be boni be kala matoko di Adeliga waray o yitiye ma to me ngalomida te nesri mbadeum te nesri kembe ka tombula bilibili labe ka client yi tombula meni la jali fe chama be soro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo ka dase humidificateur ma ani la jali fe chama be soro la jali fe nuru be soro tugudi ni te nesri san iba furku daile ni jamiya kono ubayira ko e gayna o jayna ibika te nesri furku inda ki buli birbiri ningi senfa ka u jabala segere ni o bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jali femene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku mara kada ka tombula bilibili wera kan ke nesri client bela jele ya sabbe be seka la jali fen soro tugumina te nesri to ka sage Sare. Dia begini fle. Alima. Mona. Mena falo. Anso ma bua. Awa. Inde. Rasira. Bashwiti. Aba. Mina taga walla. Ersira kele. Aw. Ika kalanke ha. Nala sanama. Ala ka sini nyuma. Amina. Aba. Ntagara. Aba kamfo. Ejija de. Enkoro. Anso. Umaru. Kor bashte. Eka kene? Aba. Bashiti yere la. Alhamdulillah. Aba. Ebe daraga duna. Ate duni ni do. Aba. Laka bija. Ami. Laka klihere. Ami. Laka sababu nyuma ndam. Ami. Laka nkanda. Ami. Aba. Alaka do bela jere. Amina rabi. Alaka nyere nyeme ida. Amina rabi. Alaka balma auto ali sisa. Ami. Alaka do umne. Ami. Koyom sudu. Komsu. Amane fofola. Ne ma yide. Ibe ta sora be chido la, ibe ta sora maklulu la folo. O te bashi. Problem tala. Cekolo. Bawala. Eka kena. Terase. Bashi tila kuni. Ame flana farega suna fui mai. Yoro. Ubeso nga nyala de. Umfara. Mena duminta. Inche. Wajara. Mchokoroban na iban. Koro. Comme meritar la mena barayoro la folo. Metaka kana kwa. Bashite. Mena folo. Alaka bija. Ami. Alaka gaziwa funio. Alaka sukuja. Ami. Ba. Mena. Kasini nyuma. Alima teh. Jono. Aba, amburamso. Era shira. Ala ka klere. Ala ka so nyuma ndama. Ala kan lakana. Nyale. Atara. Ayo.
den di e bɛna ne ka dumuni ta k'a digi kɔnɔ jɔn y'a d'i ma an tile kan an tile ma ni dumuni sigilen bɛ e b'a sigi dɔn ne b'a ta k'a dun wa est ce que ne y'a di e ma a ma f'i ɲɛna ko dumuni ma de bɛ kɛ kana ta k'a dun wa ne marabaliya ya fama ko nin bɛ kɛra sa a fɔra ne ɲɛna k'i ma mara ne kuma da la han kɔɲɔmuso i ni denkɛ bɛ ɲɔgɔn na dɛ kɔɲɔmuso ko kuma tɛ nin na koyi ne ka dumuni bɔ ka n'a sigi tabali kan a tɛ n ka dumuni deli la a bɛn'o ta k'o digi a kɔnɔ est ce que ne y'a d'ale ma ou bien m'a fɔ a ɲɛna ko dumuni ma di mɔgɔ ma k'a ka n'o dun ɲagali denmisɛnnin dɔ de bɛ sɔrɔ kɔngɔ de b'a la a y'a ta ka dun ni kɔngɔ b'ale la ale tɛ se ka t'o fɔ ne ɲɛna ne ka dumuni bɔ ka d'ale ma ko ne de bɛ gan na ou bien i ka marabaliya ani désordre min bɛ so kɔnɔ nin y'o bannen de ye pewu ne bɛna fu siri a bɛɛ danna ye ne ɲagali ne nalen filɛ nin a ko bɛɛ bɛ ban sisan i y'a mɛn a ɲagali i bɛ yafa ma an jo t'a la Ibrahim Shagi ta an ka taa so kɔnɔ a kɔngɔ bɛ ne la koyi Shagi ta an ka taa juguya man ɲi balima lule baliya juguya man ɲi juguya man ɲi sinji ma lule sinjiya juguya man ɲi nala juguya man ɲi Chérie. Anula. Chérie. Mais qu'il faut être dans l'âme de mon gars. Anula te bita ina pe isigi Mon dungara. Nene na bale so kɔnɔ yan fɔlɔ ko minnu bɛ ka kɛ nin ne ka sigi ma bɔ fɔlɔ O mun ko ye mun de kɛra i la n'a fɔra ne de tun bɛ tobili la bi ne ye ka nin yɔrɔ dumuni bɔ k'a sigi tabali kan Ibirim ne bɔra ekɔli la ka na dumuni ta k'a dun don ko Ibirim n k'a ma fɛ yen ko ni dumuni ma di ma e kana n'a dun wa hali ne kun kana n'o fɔ ja Ibirim ba tɛ bɔ Ibirim kɔ wa ale ma de na ne filɛ ne dɔgɔya ka ne neni kuma tɛ kuma ale ma min fɔ ne ma ko ne mɔgɔ jugu ko ne bolo fɛn tɛ sɔrɔ ayi ale ma t'o mɔgɔ sugu ye donc ne de ye galon tigɛ ne m'a fɔ i ye galon tigɛ ne de galon da ale ma la sisan a ka ɲi Chérie Ibrahim malo kɔni ka dɔgɔ m'o dɔn mais ka taa se fo nin yɔrɔ ma e k'a ɲɛ bɛrɛ fɔ ne ɲɛna tan bani mun de kɛra papa n t'a la fɔlɔ ye koyi hali ni ne bɛ n ka yɔrɔ jɔsi la Ibrahim bɛ bɔ n'a sen bɔgɔma ka n'a kɛ yɔrɔ la n'i y'o kuma fɔ Alima bɛ na n'i kama ni ne ko n bɛ Ibrahim b'i da mɛrɛ bɔ ne la a bɛ surun ci la a tɛ sɔn ka ci ma ko ne ka n'o kuma fɔ Alima ko ale de du muso fɔlɔ ye foyi tɛ tɛmɛ ale ɲina ma ne ka fara ale n'a den na komi a ko bɛ tantɔ a ka ɲi i da de Chérie i da de ne b'a dɔn n yɛrɛ kan ka mun kɛ n bɛ taa n bɛ kuma n kɔrɔkɛ fɛ n bɛna fɔlɔ i da de y'a mɛn Didun tɛ ne bɛ nin ta ye yan lalumakɔrɔ bilalen Jano ne yɛrɛ don tanti Ibrahim Mbe an sɔgɔma tanti Mse tonton ma wuli yan aya ma wuli fɔlɔ comme buhari kun ko ne kana mɔgɔ minɛ la ko ka taga ekɔli la tɔnɔ ma wuli fɔlɔ t'a fɔ bɔ a ɲɛna ko wari tɛ yen ne ko jagoya de ye ekɔli ya e ma daraka dun wa ne ye daraka dun e tɛ se ka taa ekɔli la ten e ɲɔgɔn joli dɔ bɛ ka taa ekɔli la hali u tɛ daraka yɛrɛ dun u bɛ tagama ka kilomɛtiri 2 de tagama ka taa ekɔli la ka tila ka segin ka na tugun olu tɛ hali dumuni bila u la u tɛ taa ni dɔrɔmɛ 1 hey n'i tɛ ekɔli ɲɛ i tɛ bɔ i ka taa baara dɔ kɛ ni fa ma se k'o balo kɛ i tɛ taa réparateur kɛ walima i ka wotoro poussé kɛ
k'i bɔ ne da la dɔrɔmɛ mugan hali dugu tɛ jɛ mɔgɔ tɛ se k'i reposer aw bolo yɛrɛ mɔgɔ tɔɔrɔla ninnu. Kan kɛ sanfɛ de sanfɛ papa ka gara ne ɲɛ ala gara ne ɲɛ sanfɛ mɔgɔ diɲɛ kɛ de b'i kɛ sanfɛ de sanfɛ bɛɛ bɛ wari don i la a bɛ sanu don i la ni ka kɛ de kan kɛ sanfɛ de sanfɛ papa ka gara ne ɲɛ ala gara san sɔrɔ o na ban kɛ n'o ma ban ne bɛna ban ni sanbaga wɛrɛ t'a la ne cɛ ko dumuni min bɛ dun hali o tɛ dun ba mɔgɔ sogo b'a la. Bebe wari donna be sanu donna sanfɛ mɔgɔ diɲɛ ne kere bi kɛ sanfɛ de sanfɛ awa ka gara ne ɲɛ ala petit de a bɛ kɛ di n'a ma kibaruyaw lamɛn e ko dugu kunnafoniw tɛna taa k'an to sa i yɛrɛ don i tilala baaraw la o ɲɛna naamu Jangan sendiri dengan gelarnya mada. Alima mun kɛra tuguni naamu Marina. Jadi ini jawabannya lagi. Nama langsung ordonnya malu banamnya tuh lagi. Penting bor. Itu nih jenis juga cuma push dia. Nama dia mami phone-nya. Sebenarnya kita bamu wala. Allahu Akbar. Alima. Nin kan i tɔɔrɔ ko kɛlen la du in kɔnɔna na min ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye e ye ɲani kun ne kama min ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen nka ne ko nin bɛ k'e jigila misɛnya o ɲɛnamaya nege bɔ ne yɛrɛ la dɛ ɲɛ tɛ ne fɛ ne diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ ye e n'a fɔra ne ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na ne hakili ye fɛn fila dɔrɔn de e ni n denkɛ sabula ne dɔgɔkɛ bɛ ka fili balimaya la dɛ fɔlɔ bɛn min tun bɛ yen muso jugu in nana bɛɛ sama ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ nka ni e ye nin fɔ a bɛ ne jigila misɛnya dɛ hali ne ka n yɛrɛ faga o ka fisa ni nin Lima, nin tɛ foyi ye nin bɛɛ bɛ bɔ gulɔ la nka min ta bɛ tila ka sɔrɔ a la i kana sɔn cogo si nin ka limaniya tila i la nka fɛn bɛɛ lajɛlen u bɛ bɔ a cogo la misɛnya dan ye fini ta ye nka masaya tolen don Ala bolo ɲɛji cɛ nin tɛ foyi ye nin bɛɛ bɛ ban Ala i fo
ji dɔ kalaya ka jɛ n bɛ seliji ta n bɛ taa misiri la. Umaru fo nin ye ne kɔnɔna filitɔ ye e ka ko la. Umaru e ka ɲɛnamaya b'i ɲɛna taga ne bolo bila dɛ. Ne ɲɛ jɔyɔrɔ ye e balimakɛ kelen e an tun ka di i baro ɲɔgɔn fɛ nka bi bɛɛ banna Ala ka nɔgɔya. Sinji malu ye, bali malu ye, teri nyolu ye. Moya ni fo, kabila lu ye. Kan memi no, sigi ka fiti. Terne ni fama sa. Wallahi kira fama. Kan memi ne nan korea. An ko gacha. Era ba be kala mun tra voyage la, mun tra Dakar voyage la. Ha, Dakar yere. Moro ina nan sama ko ni wa amino nunu ngoni qualité ro kon. E ka ngani don sa. Ay Dakar ni woto ko ni. Mo nem na ni qualité ori. Ya fo Dakar ga na ni qualité ko lo yi. Ay tiena mi don ne sa. Ngado masa. Bana de. Kama jumebi. Ka fo ete no, nga chedu Umaru. Wala ite bi ba chweta la ka tra barawro la folo. Ni wa ga mun ko no bial bi ma balonta. Balon ko ya. Ay san fla de décider ni che. Mono san fla te mena mariage ko fe kuma am to ra balon go nyana bo. Anya galan ko disa? Eni che atna ga tuba buye fara fun tara kawto. Ko gon fla de ngone nyagale ne do. Ndu kuna nyenye bebe ne ribulu. Ni ne abla romna ate boy. Allah tigere ko disa? Adane. Ifilama ngere do na file ma to ko di abana de ite jonga dumini yele ki mi benani sanya dumini bo na do ni ga dumini falo no bisa joli wala en falo no binse na ka tele bi don ngere ko mina sera yini kele o machu ala de boroge aka intansa shanwara ne mena ke mi woli be nga special to be ga blanye bodo kali ko jugo ngila otuma na ni bladala no wanda gawli ni don da wana muso yofe nkoro che koro ge muso te shuba ga muso goranya kano fosa ere ni ga kunu ni Antle. Ba. Antle. Ba. Rem. Nam. O kalan jigine ya. Kalama jigine. Ne genari. Ke gen? Dum ge. O kalo sara. Tono ko mo nyana bodi. Directeur de la classe ko no so maraina awolin ke. Wana wonega na so ko atanga no war masoro na kana ta. Antanga war masoro kana ta. Fona manya de. Madu. Ma bora. Ka beta doga fin no ko fe kala. Ma sigi folo. Ibrahim. Ana tono kono sake. Nale nana. Mba nya fai. Fere mona kala tno to fanyina. Nyame. Tanti du. Tanti bora koi. Wal ma baka sokone. O mai kelen rone me sokone. Nkume sella nsega na nyenda doni. Sino ko kumeno. Okay. Nama nya ki rana nasa. Ite ikasagi bla sokono. Anga munu doni. Ma fe ka kuma niye. Nyame ba. Me shagi bla wana. Ma itilia.
bene witunya juguya mani witunya balima lule witunya juguya mani. Ibrahim Namba. basi tɛ n'i y'a ye n k'i ma n ka na yan n b'a fɛ ka fɛn f'i ɲɛna Ibrahim diɲɛ ka gɛlɛ o de ye gɛlɛya dan ye Ibrahim diɲɛlatigɛ ko o ko mana kɛ a bila i kunna ko Ala de ɲɔrɔ nka fɛn bɛɛ lajɛlen fana bɛ bɔ misɛnya la fo n'a dan kɛra fini ye Ibrahim Namba. I ba bonya dɛ I ba in ladon I ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de ye nin ye n'a ko min a to a ta la sabula ale bɛ I dɔn ka tɛmɛ hali ne yɛrɛ kan Ibrahim ko kelen I kana ɲinɛ o kɔ balimaya ka gɛlɛn ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye maa o maa kɛra sababu ye ka balimaya foni I ni Ala de bɛ ɲɔgɔn na wa maa o maa kɛra sababu ye ka furu sa I ni Ala man di nka n bɛ ka kuma in f'i ye ka taa yɔrɔ min na I yɛrɛ kan ka faamuyali kɛ ka caman ye Ibrahim don dɔ I cɛ jan wa don dɔ I cɛ surun n kɔni bɛ se ka min f'i ye I kana kɛ fugari ye diɲɛlatigɛ ko o ko n'i y'i bolo don a la da I yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ko in e bɛ se ka nin kɛ kana sɔn maa kelen si kana don I ka diɲɛ kɔnɔ kana yirila ko I tɛ se nin ko in na I tɛna nɔ bɔ nin la wa I tɛ kɛ fɛn ye maa o maa o f'i ɲɛna tigɛ o la kana walifɛn ta walifɛn ye haramu ye suyɛni bingani I semo nin bɛɛ la baara kɛ I wɔsi la dɔrɔmɛ 2 n'i y'o sɔrɔ I wɔsi la o ka fisa ni miliyɔn suyɛni ye sabula I hakili tɛna sigi walifɛn de b'i bolo Ibrahim n bɛ min f'i ɲɛna don dɔ bɛna kɛ ne tɛ yan dɛ Ba. Naam. E bɛ nin kuma in bɛɛ fɔ mun de la Ibrahim I ye den cɛmannin de ye cɛ a kɔrɔ ye mun ye I bɛ bange don min na I bolo kurulen de bɛ na diɲɛ kɔnɔ n'a yera k'i ye cɛ ye I ni kungo don dɛ e ka mandiya da ye fitinin ye n'i bɔr'i bonni sugunɛw la k'i ye kodɔn ka ban a bila I kunna ko diɲɛ gɛlɛya na sugu bɛɛ I b'a bɛɛ I ɲɛ la tɔɔrɔ na sugu bɛɛ I b'o bɛɛ ye nka ka gɛlɛya kun o de y'a la gɛlɛmanba ye f'i ka se k'a kun I k'a dɔn k'a fɔ n'e donna nin ko in na ni Ala ka jɛ ye e bɛ se k'i yɛrɛ bɔ nin na Ibrahim cɛya kɔrɔ tɛ kɛlɛ ye kɛnɛma mankankolo ci wo ye mɔgɔw da la hakili ani dusukolo n'o y'i jɛ I ka maaya a ma dafa dɛ I bɛ masa bonya fara I boloda la I bɛ n'i ba filan fɛn o fɛn ye kɛnɛma o kɛ I ba dɔ ye n'i fa filan fɛn fɛn ye kɛnɛma o kɛ I fa dɔ ye Ala kɔni ma ɲɛ di ne ma nka ne bɛ Ala fo k'a barikada a ye ne sɔn furumuso min na n'o ye I woloba ye n ma jigin a la don kelen si a ye ne tɔgɔtɔ ka n ladon ka na e sɔrɔ fo bi Ibrahim I hakili to nin kuma nin na dɛ n y'a mɛn ba o bɛ diya n ye I hakili latigɛ I ka dugawu kɛ n ye fɛnɛ n'Ala sɔnn'a ma naam I tɛna na jigin na o bɛ diya n ye n b'o layiru ta ye n'i y'o kɛ o bɛ diya ne fana ye nka Ibrahim ni fa fila b'i la diɲɛ kɔnɔ tɔnɔ Umaru don
tɔnɔmɔrɔ mana diɲɛnatigɛ ko ko kɛ ne n'i ba la o kana i bila ka dusu ta k'i b'a juguya don dɔ walima k'i bɛ ko kɛ a la min tɛna bɛn a ma n'i y'o kɛ i y'o kɛ ne de la ne sinji don ne balima kelen don n'a ye min f'i ye a kɛ ten a bɛ laban ala ta de la i y'a faamu a bɛ diya n ye n'ala sɔnna ma n tɛna jigin n'a sɔrɔ na fiyewu n'i sera k'o kɛ o bɛ diya ne yɛrɛ ye kosɛbɛ k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ n'ala sɔnna ma ba saya bɛ yen balo bɛ yen dɛ saya don balo tɛ yen dɛ i hakili to i yɛrɛ la Sidi n y'a mɛn ba sabula maninfin kɔrɔ ka ca dɛ n'i bɛ muso ta don min na i k'i hakili to yɔrɔ fana na o ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen ye musoya muso kelen tɛ i y'a faamu awɔ ba Balimalule Etuya Juya mani Wayeni fo Sindima Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil alamin Am sɔgɔma n kɔrɔ Umaru reste là Kena alhamdulillah ala ka tile yɛrɛ amin ala ka sago ɲuman na ala ka bi diya aba ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen amina rabi Umaru i denkɛ yɛrɛ gɛnna ka bɔ ekɔli la kunu ko coopérative n kɔrɔ o ma ɲɛ dɛ nka wari foyi de tɛ ne kun wagati na n kɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn wagati ka gɛlɛn bitigi tɛ ka marché n kɔrɔ Umaru wala n'a fɔra yɛrɛ Ibrim bɛ ekɔli la nafa foyi tɛ Ibrim ka ekɔli la ala t'a tɔgɔ sɛbɛn ne yelen don ala ka bɔ kalan na n y'a dan ne yɛrɛ ma Ibrim ka to so kɔnɔ cimisɛn ninnu na Umaru nin bɔra e yɛrɛ da wa et puis kuma dɔw bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ k'a f'i ɲɛna dɛ ayiwa bisimila du kɔnɔna ko dɔw bɛ ka kɛ du kɔnɔ a tɛ ka bɛn n ma Umaru o fana ye mun ko ye tuguni n'a fɔra ɲagalen donbali ma tile 15 sɔrɔ a nin bɛ ka siri ka da kun ale ma fɛ o ko mun tɛ ko kɛta ye dɛ n'a fɔra ɲagalen b'a ka yɔrɔ furan ka jɔsi ale ma sen samara maa bɛ tagama a ka yɔrɔ furan ne la Ibrim tɛ surafana to a tɛ tilela to a tɛ daraka to dumunitɔw bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ n kɔrɔ ne ma muso furu a ka na tɔɔrɔ kama dɛ ne y'a furu lafiya de kama ne ma furu a ka tɔɔrɔ Umaru ne ko ni jɔn ka kuma donni e da e ma min tɛ tile du kɔnɔ e bɛ bɔ nin bɛɛ kalama cogo di kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don n kɔrɔ haya basi tɛ ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ n'a tɛ k'i ma basi ye kɔni kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye o kɔni ni e ma min dɔn ne kan ka o dɔn komi an bɛɛ de jɛnnen don salon kelen na ne tun b'a fɛ so min bɛ kɔfɛ ne ni n ka denbaya ka taa yɛlɛma o kɔnɔ pour que an bɛ se ka kisi ko caman ma sabula ni ɲɛ bɛ ko min natɔ la nin ye nin tɛ ɲuman ye dɛ o kun ye ne ka laɲini ye an kɔrɔ a bɛ bɛn e ma cogo min na a bɛ bɛn ne fɛnɛ ma ten ne bɛna baara yɔrɔ la fɔlɔ haya Umaru ka se ni ɲuman ye ala ka sugu diya Alima. Nse me kunu tagana.
gosi cogo di sa suro bɛɛ kɛ kasi misɛnni na ani maɲumatɔ kan fɔ la mun kɛra la tuguni sangare Alima ne tɛ du taabolo la n'a fɔra Ibrahim gɛnna ka bɔ ekɔli la e ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na su ani tile wa min yɛrɛ jɔrɔ bɛ na n'a bɛɛ ye balimakɛ cɛ kelen min bɛ ne bolo muso de bɛna don o n'a hakili cɛ ni hami bɛ ne la dɛ balima ye jɔrɔ min bɛ ne la bi n siranne n'a fɔra ne la Alima nka ne ye nin bɛɛ yira Ala la i y'a yira a tigi la sangare an ka jaga bi Ala ma halisa i ka seli ka dugawu k'i dɔgɔkɛ halisa Ala ka hakili ɲuman d'a ma ni bɛɛ bɛ ban don dɔ n'Ala ni kira ka jɛ sɔgɔmada in na ani ne ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye ne y'a yira la n ko n'a bɛ ta n ko ne b'a fɛ a ka jɛ di ne ma ne ni n ka denbaya an ka jɛ salon in kɔ pewu an ka yɛlɛma soden kelen in kɔnɔ kɔfɛla la walasa fitinɛ bɛ se ka nɔgɔya balima bɛ se ka ji di cogo min na aya a ko baasi t'a la sangare n'o bɛ ne ma ne y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ yen nɔ y'a mɛn ne y'a faamuya kulubali muso tun ye wele finiko la mun b'a jɛ ɲini fɛ n'a sɔrɔ n bɛ se ka taga o wari tun bɛ sɔn ka ɲama tile filani kɔnɔna la dɛ Alima baasi foyi t'a la sira b'i bolo n'Ala segin n'i ma Mon petit Mor. Hey, ça va? Surtout que les filles. Eh, wallahi, ouais, toi, ça va? Wallahi, ça va. Chagara fama. Wallahi, oui. Bashi tila woni. Bashi tina malatan. Ah. Eh, maramin dem sono, pour bashi tula nyagali. Bashi foi tula wa kan. Grand frère na muso. Bashi foi tula. Allah na bashi tula. Ami. Chagara kle fla. Ah. To dongo shu mboro fe. Aforanye kini maram bora. Ah. Mani korega kumana. Ngala lu nya ira na fo. Da e korege avec sogele ne kono magasin kono so ko fe. Ali mɔgɔ kelen siyɔrɔ tɛ yɔrɔ min Umar e de k'a ta k'a di ɲɛkɔrɔ n'o ka ɲi tiɲɛ teri a yɛrɛ ka laɲini ne don koyi a ka laɲini don togo togo Umar e man ka sɔn o ma e yɛrɛ bɔra i kɔrɔkɛ banabaatɔ de don a man kɛnɛ e bɛ tila k'o to o yɛrɛ ma o n'a ka madamu o n'a denw k'o bila so kelen kɔnɔ ko ɲɛnama tɛ n teri ne bolo e nana baro la ne t'a dɔn e nana ko wɛrɛ la i tɛ du kɔnɔna min kɔnɔ ko dun kana n'i da don o la quoi o tiɲɛ Umar i k'o kuma diyara n ye mais aw bangebaw tun bɛ balo la waati min na aw faw aw baw o tun bɛ balo la cogo min na du in tun tɛ ta mais mun f'i ye ne bɛ se de la i to du in na i kɔsi dɔɔni du in na Umar comme ne tɛmɛtɔ kun don ne bɛ taa Ala ka tile yɛrɛ Waalaikum salam. Waalaikum salam. Bismillah. Alhamdulillah. Maram. A tun kɛra fama yɛrɛ. Dɔɔni kɛra bɔ. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi t'u la. Baasi t'u la. Baasi foyi tɛ. E ni fama sa. A kɛra o ye.
ye voyage kunkuru ne bolo da kungo de sira fɛ maramu ye ala tanu ye ni bana kɔni tɛ kɔni fo voyage an b'a fɔ alhamdulilayi o ko la sinon a tun kɛra famaya mɛn dɔɔni karamɔgɔ karamɔgɔ baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye n kun ye n terimuso min ka kuma f'i ye ale de filɛ nin ɲagalen kɔni mashallah ɲagalen somɔgɔw bɛ tari baasi t'i la i cɛ bɛ yen tari baasi t'a la alhamdulilayi maramu ko ɲagalen ka dɔ di kisa kɛ karamɔgɔ baasi tɛ ne kun nana i fɛ n ka denko de la sabula ne mana kɔnɔ ta kɔnɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ den tɛ ka se ka basigi donc ni solution min b'a la i k'o f'a ɲɛna alhamdulilayi ɲagalen i bɔra se yɔrɔ i nana se yɔrɔ se kɔni tɛ anw ye jɔn ye ala de fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛ masa ye ni ye lajɛliw kɛ ni min yira na n t'o f'i ɲɛna sabula anw bɛ yan nɔ fana ala ta kɔfɛ ka aw fana dɛmɛ nka an tɛ se ka kɛ fɛn foyi ye n'a yamaruya ma bɔ ala yɔrɔ ɲagalen tiɲɛ bɛɛ fili ɲɛkɔrɔ nin ɲagalen ne ma fɔ n k'i tɛ den sɔrɔ nka b'a la dɛ ɲagalen sabula i ni sigiɲɔgɔn dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni dɔ bɛ sigi la f'i ka taa yafa deli o fɛ ɲagalen sinon n'o tɛ i ka denko ne tɛ ɲɛla ala tan fɔlɔ dɛ wa ni min bɛ sigi la muso dun sikɔlɔlamɔgɔ dun ɲagalen su fara tile kan e ni ale aw tɛ bɛn abada fiyewu wa aw bɛ kɛlɛ fɛn fɛn kɛ e jalaki de ka ca la ni ju sinon muso in tɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ ye f'i ka taa yafa deli o fɛ ɲagalen nka karamɔgɔ solution foyi t'a la nin kɔfɛ ɲagalen ye min ye n y'o de f'i ɲɛna dɛ ni kɔni sera ka taa yafa deli nin fɛ a ka ca ala fɛ i bɛna den sɔrɔ wa den cɛmannin don alhamdulilah u ka nin tulo la n ka ɲagalen ne ye den cɛmannin sɔrɔ o ta bannen dɛ sabula den tɛna kɛ aw ka du in tiɲɛta den ka d'a kan a kɔrɔkɛnin bɛ yen a kɔrɔkɛnin bɛ bi aw kelen bɛ k'a kɛ bolokɔfɛmɔgɔ ye nka aw ka du in don n'a nataw la ale de bɛ kɛ sababu ka hɛrɛ ladon aw ka du in kɔnɔ si bɛ kuma la n'a fɔbaga ye n'a kɛra ka ne to ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ segin ka na ne ka tiɲɛ di ne ma nka n'a kɛra fana ka sɔrɔ ne sara don dɔ la i b'i sigi k'i miiri ko ne nin kuma in f'i ɲɛna n ye min ye n y'o de f'i ɲɛna karamɔgɔ mara ma sera ala ka se n'a ɲuman ye mashallah ala ka kan ka sigi nɔgɔya i bɛ nin don woro la tabarikala alhamdulilayi i ni baraji ko barika mashallah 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 alhamdulillah rabbil alamin
walima Ibrahim shu. Dum tɛ se ka kɛ. Ɲagala fo e ka denko dogo ne na. E ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ɲagale bi ka denko dogo ne na. E ɲagale de. Ko wɛrɛ bɛ ne kunna min ni e tɛ n tɛ kelen. Mɔgɔ ma taa dɔkitɛriso la. Ɲagale kun bɛ ba nin ko in ɲɛɲini yan. Ayi se ka kɛ. Kana yan sɛgɛnbaden bɛɛ fili ji la ko Ibrahim ka ko tiɲɛ ta. Dum tɛ se ka kɛ. Ne ma sɔn, ne ma sɔn. Ɲagale. Ne bɛ se ka n ka sɛgɛn kɛ cogo di ko Ibrahim kana kɛ o tiɲɛ tabaga ye. Awo tɛ se ka kɛ o. Ne ka den cɛmannin sɔrɔ ka Ibrahim balolen to k'o tɛ kɛ fɛn ye. Ma sɔn. Ɲagale o bɛ kɛ. Ma sɔn. Fo n ka taa nin ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔ de. Ka taa dumuni ɲɛɲini tuguni. Kuma bɛɛ ma fɔ n ye ka ban. I bɛ taa mun ɲɛɲini tuguni. Mun. Ne tɛ se ka sɔn. I tɛ se ka sɔn min ma o kɛra ka ban. Ne kɔni bɛ min f'i ye dɔrɔn i ka taa yafa deli. Ne b'o dɔrɔn de f'i ye. Ka taa mun yafa deli ne. Ɲagalen tɛ i ka taa yafa deli. Ne filila ne sugu ma ne ka taa yafa deli. Walahi ne tɛ yafa deli. Yafa deli tɛ n tɛ se a tɛ bɔ n da. Ɲagalen bolo ma dalen bɛ mun de kan. Ne bolo ma dalen bɛ min kan o ye ne ni n kɔnɔ ta de. Ne bɛna min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn. Ɲagalen bɛna mun kɛ. Ne bɛna min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn. E yɛrɛ tɛ dumuni kunkan ko dɔn e ka n'i da don o la quoi. Ne t'i ka n'a f'i la awɔ. Awɔ ne taara. E ye ne teri de ne tun t'a dɔn k'e ye ne di jugu. Witunya juguya mani Witunya balima lule Hetunya jugu Ɲagale inula ne ko e bɛ ne fɔ mun de la I bɛ n fɔ mun kelen peere la de su bagamusokɔrɔ bilalen e bɛ ne fɔ mun na I bɛ n dɔn a est-ce que e bɛ ne dɔn e su bagamusokɔrɔ I kaliga tɛ ko ne tɛ den dan kɔ la n'Ala sɔnna ma nin den kelen ta ne bɛ nin wolo ya I b'a ye baara kunba nin den tɛ wala a bɛ na su baga e ɲagale ni fana di kuma ye tuguni I ko bi kuma de nin bɛ kɛ hali sini kuma ye tant que e kalilen don ko ne tɛ den dan kɔ la I ma foyi yala fɔlɔ nin ye fasade a de sini bɛ bɛn ɲɛ na ɲagale yafa ne ma ni cɛ ne ye mun kɛ Ala la ne ko bandon bala Witunya juguya mani Witunya balima lule Hetunya juguya mani Wayani fo Anula chérie mun de kɛra mun de fɔra I ma Vaji jɔra ne dɔn ka denko la n'a fɔra ko ne mana kɔnɔ ta ko kɔnɔ bɛɛ bɛ ci chérie den bɛ Ala de bolo an ka limaniya papa n tɛmɛna Ala ko kan koyi bi ne de taara an ka karamɔgɔ kɛ fɛ ko ne bɛ taa n ka denko ɲɛɲini ale ko ne ma ko musolamɔgɔ dɔ b'an ka du kɔnɔ k'o de kɛlen don ka baara jugu dɔ don dingɛ kɔnɔ so bɔra la ko mun ko walasa ne kana den dan kɔ la donc Alima bɛ se o fana la baara jugu kɛ a ko solution b'a la mais a wari de ka ca ne papa joli don awɔ 40,000 hali n'a ko 100,000 ne b'a dɔn a la den wa ou wari de donc Alima bɛ se nin na baara jugu kɛ pour que ne kana den sɔrɔ nka a bɛ bɛn n'Ala sɔnna ma a bɛ to ne ta la chérie n bɛ n ko n bɛ na n bɛ wari d'i ma
witunya juguya mani witunya bali malule hetunya juguya mani moyeni fo sinji maluye bali maluye terinyoluye moyeni fo kabila luye furuyo maluye juya mani juya mani witunya juya mani juya mani Alima ai kan ni ting ni musonga jade amamo fulali bi amamo folo ko ya sigi sizane ni ma ko tili ya tinege bari benela o me ga sisa ne ko Ibrahim yera duni Ibrahim Namma boy ga na ifa bigi wole sabula ma fe ka kuma nayi donc na tonton yi kuma min kɛ ma se ka fɛn sɔrɔ ka fɔ ye fɔlɔ n'a bɔra kana i bɛ kuma fɛ ba Ibrahim e bɛna ka ne wele awɔ baasi tɛ i ka lɔgɔliko don tonton nana ne y'a kuma ɲɛfɔ a ye a ko ne ma ko hali k'e bɔ kalan na siɲɛ Ibrahim a kɛra tan dɛ ko sabula ko dɔnniya fɛn o fɛn kan ka sɔrɔ lɔgɔliso la ko foyi tɛ e kunna k'ale tɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛnnen kalan a ye n tɔɔrɔ nka n ma se k'a jaabi n'a ma ɲa ale de bɛ k'a bɛɛ sara an tɛ jɛ an ka di Ala ma Ibrahim man ne ka kalan bila tan dɛ walahi n den nin t'an si ka laɲini ye nka a se tɛ ne ye o ne tun b'a fɛ i k'a faamuya n y'a mɛn ba hakilina dɔ tun bɛ ne yɛrɛ la o ye jumɛn ye n'a ma ye tɔnɔma yɛrɛ ko ne ka ekɔli bila ne dun y'o bila ne sigilen tɛna se ka to ten tun bɛ fɛ hali ni n kun ye wotoro dɔ sɔrɔ ka pousser pour que ka e ni ma dɛmɛ o fanga b'e la Ibrahim o fana ka fisa ni sigilen ye ten o muɲumanko yira kun tɛ Ala la koyi nka ni nin miirina bɔra e yɛrɛ la baasi tɛ Alima i ma kɔrɔfɔ mɛn n y'a mɛn an bɛ jɛ an b'a di Ala ma an b'a ko cogo la baasi t'a la i bɛ se ka taa an kɔni an ka dugawu b'i kɔ dɛ i ka hakili t'i yɛrɛ la i y'a mɛn n'Ala sɔnna a ma n ta balontan na n y'a mɛn i kɛra baara ye moyeni fo kabila luye furuyo maluye juya mani juya mani witunya juya mani juguya mani bali malule bali juguya mani juguya mani sinji malule sinji juguya mani nala juguya mani terinyolule baliya juguya mani
la saramaya fe kala ese doni dima kibe jugo yake kibake balima lula kanita ila saramaya fe kala ese dodi dima kibe jugo yake kibake sinima lula kanita ila saramaya fe kibake jugu yake tirinyo lula kanita ila saramaya fe kala ese doninkie kibe jugu yake kibake serima lula kanita ila saramaya fe ama be bidru dinga ne bi ga do bala me akan kemem Meu, idiota. Muni bigi bla outro pousser là ça. On va courir gacha. Ko gacha. Ebi sanjola. Santanduru. Ire to. Ibrahim. Café me legani ko gacha esero ma folo. Ibrahim. Kala aveni to la ni outro pousser ni. Muye bla na sa Ibrahim. Kamanagan me ni se masa. Ha? Ne tumbe ko law. Ne gena de ka boy ko law do ne tuna dunanna. Dunanna. Mo ko sita au fe fadu. Ate. Ne fa be ne babe. Ne fa nya fiene ni. Ifo. Ani adoga kem be nyogo ngapane. O fana ga juga ma ko juga. Mais gento la we geno coopérative doron kama atete me keme saba keme naninga e fama seka kuma ibalima chife abalima chife wa seka e la tagatu we golla kuma na fi kom kuma ko go ku moke Allah bama ko kona ya obseke bo kerare ne fana ya wal bila kana ya wal bila men ne go mawo ni ne sera ka faire ka solution e ga tay golla ito ke ba karne ga kalanga ko to dita mais tiens la nega situation te ne permettre ga kalanga blé ba ne ga ni ke ga amfani ba de mari ne kelendoro ne bubulu na fora ne ga continuer kalana ko coopérative yere saral be ga ge baray yoro ko na mano sno kalan karne re mais tiena ga ne ga kalanga ne di akarne yere me atuni ki deme sabali Allah ka masabali atuni deme bo be jan ko bo be jay ni deme ni tara ibse ga ko suoro ra meta kuma ifani ba fe ama ja fle ko fe kare la do ni orudum na ni perena ibse ga tebebe na no famta suno ne de ni mai ha ibse ga ta sai ko mi kle gane no nere mena sula ba kana kasi ay kaskute wallahi sabal ta kambe awo mena nyama na babe fino sarala de kuma si o de me sinji malule sinji ajugu ya mani nala ajugu ya mani Teriyo lule bali ya jugu ya mani Abiba fembe jina tige sababuri kana kalambra ni posu dron kama yame kalake yame kanita ila sarama ya fe kala ese doni dima kibe jugu yake kibake balima lula kanita ila sarama ya fe kala ese dodi dima kibe jugu yake kibake sinima lula kanita ila sarama ya fe kibake jugu yake tirinyo lula kanita ila sarama ya fe kala ese doni Ibrahim
Ayi, nte yuru me. Allah to. Irum ara todi. Amage to bola. Mi soro. Foshi. Utaro? Ne be ne la sisa. Ayi, utaro sora ke. Me blanna. O me bora golla da. Wal chena. Wal chenwa. To ko dimena. Ko coopérative. Coopérative. Kalo sara. Irum, ega ne kono. Komani min dira o ma o a banna o bɛ a ma ban fɔlɔ a i teliya ka banɛ a tigiw bɛ kuma la Kasim ne ko ne kɔɲɔmuso ka fini min d'e ma a ma ban hali sa e y'i ka kulo gɛlɛya ne m'i ɲɔgɔn ye ɲɛ la i teliya dɛ n tɛ kuma caman fɛ dɛ ne bɛ e remplacer ayiwa Yame ya bere yame yo. Ankle. Insan kle. Surugu kle feye. Grand sœur aga to godi. Ni wargo do warte mbolo ga di mare. Grand sœur wargo te. Sabu. Da fin gala dare. Kasim. Ur bajtala. Abi. Grand sœur. Ijo. Ni wargo do warte mbolo de. Ye mo dala do wari. Grand sœur de wargo. Wargo te jumeno. No ga jugun wargo grand sœur. Chogo dita. Grand sœur Umar ke entregue Umar. Umar mu yo soro. Aw kele lawa. Grand sœur, mun bɛ wajugun kɛlɛ grand sœur depuis Umar nu fa tanya la Umar nu ka du la ala changer la pep cogo di Umar depuis Umar muso furu kɔfɛ grand sœur Umar ma kɛ mɔgɔ ye Umar kelen ka ɲɛ tana kɛ a kɔrɔkɛ de ɲɛfɛtɔ ye Musa Allah jamu mɔgɔ dɔn i ye tɛ kelen ye koyi grand sœur nin ko gɛlɛyara dɛ asa ne nakun ye mun ye dɔrɔn i ka fara n kan nin ko in na an ka se ka jɛ ka nin ko in kɛlɛ kɛ cogoya jumɛn ni yɔrɔnin bɛɛ la cogoya jumɛn na grand sœur Umar nu fa ye ne kɛ i n'a fɔ a den grand sœur ne ma jɔyɔrɔ fin ko in na grand sœur nin ko in ma ɲi ne yɛrɛ ma dɛ a bɛ fɛ an ka taa kuma jumɛn sisan yɛrɛ grand sœur o kɔrɔ a ko ni sigi tɛ bɛn dɛ grand sœur nin ko ni sigi tɛ bɛn dɛ ayi jɔ n bɛ kuma Kasim fɛ Kasim bɛ nin kana kulo gɛlɛn denya kɛ ka ne faga Kasim ayiwa ci cunnen filɛ n kan dɛ n taatɔ don yen kɔɲɔmuso ka fini min b'i bolo n'a ma ban i k'a bɔ sanni ka na dɛ n tɛ kulo gɛlɛya la dɛ est-ce que e kulo bɛ nin na e ne wele garigo fɛn min na matériel min na gari ni jumɛn kun don bon i bɛna ni burudi kubɔn dɔ ye quoi an b'o k'a la modèle ayiwa n bɛ na k'an bɛn ala ka tile yɛrɛ d'an ma ni bɛ to yan wa o bila i jɔ ayiwa ne yɛrɛ ɲinɛna n ka sayi kɔ nin bɛ nin ka na ne faga fɛn min nin bɛna fa don ne na mɔgɔ dusu sumanen tɛ furu la dusukasi bɛ n'i faga
Balimalu ye Terignolu ye Moyani fo Kabilalu ye Achagulu. Musogolo. Abigeta. Ategata ne. Bashitila kon. Bashitila ngolatan. Mse. Arabi. Amiano. Bashtola. Bashfeitana. Rakle flare. Akero wala. Alen kansere. O yan koromsia. Koromso sumo ko dun. Kar bashitino. Demayadun. Anchadun. Kar bashitala. Mse. Alhamdulillah. Arabia. Bashfeitula. Mse. Mse. Ibrahim. Nama. Nanjie. Chakula bigeta wala tigata ala nti mun to ledle wodi tuchara no watina wallahi chimana tsa to to wala ki fundo gan laje to wodi tanti Ibrahim abi mo dole Ibrahim anti le tonton ko bajela torose Ebea awo mbare do tete ma ala tara ne ko minga kofi Allah o cheni ni ala nana ala tigɛ yan bi tuguni an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan a tɛ tɛmɛ ala ta kan ne ala ye masa ye koyi a masa ramani bɛ se ma o don ne nana wari di ma fɔ ne ko n ko muso dɔ ye wari di yan tanti de tun y'a di yan ala an na wari yirana ko muso dɔ y'a d'a ma i n cɛ ni baraji ko ye ala ka caman bila nɔ la i y'an sutura ala k'i sutura amina rabi amina rabi amina rabi hali bi bɛ min na i k'i cɛsiri n'ala sɔnna ma o ye tiɲɛ i t'a minɛ o cɛw kama koyi i b'a minɛ sinji de kama muso de bɛ sinji tugu mali kɔnɔ yan ne yɛrɛ mana miiri e ma dɔn bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ anw fɛ ko ka n'a ye ko sinjimaw karisa den kɔrɔ dɔgɔ den bɛɛ de ye kelen an lamɔna o cogoya la ka na ye bi k'olu de bɛ denw dɔw bɛ se ka kɛ coopérative kama den dun bɛ nin e ta sini e t'o dɔn min bɛna min ta mɔgɔ si t'o dɔn hali bi dɔ fara i ka muɲu ni sabali kan foyi de tɛ ɲa ni muso tɛ walayi foyi tɛ ɲa ni muso tɛ cɛnin filɛ courage ba de bɛ Ibrahim na a ye ne ka charbon ta o don na ne yɛrɛ ko n b'a dɛmɛ a yɛrɛ ye kuma caman fɔ a ma sɔn mais ni ala nan'o kɛ bi ka tila k'a ye ne dɔgɔnin o de fana terikɛ ye o fa ye ne bɛ Umaru dɔn a mɛnna depuis nunu fitiniw bɛ teriya la mais ne t'a dɔn abada ni ala ko tɛ an bɛ jɛ de k'a dɛmɛ i bɛ courage don a la a ye kalanko in a k'o ta ni fɛn o yɛrɛ ne yɛrɛ kun nakunba yɛrɛ kun ye min ye ni ne kun sera k'a fa sɔrɔ yan an ka sigi ka fɔ kɛ ne tun bɛ fɛ ka taga aw ka di ne ma n bɛna don école la n yɛrɛ bɛ n jɔ n'a problème bɛɛ ye n'a ma kɛ aw ma baasi ye n bɛ fɛ k'o fa i k'a fa wele a fa kɔni bɛ sunɔgɔ la fɔlɔ mais n bɛ don ka taga wele ka na n'a bɛ sunɔgɔ la a to yen kana déranger a to yen a ka sunɔgɔ kɛ mais n'a wulila i ka ci fɔ n'a kɛra cogo min na a bɛ ci don fɛn Hervé yɛrɛ da k'a fɔ ɲɛna n'ala sɔnna ma n'o don n'an b'a kɛ cogo min an b'a kɛ ten baasi tɛ an ka denmisɛnninw dɛmɛ de o ye tiɲɛ kɛlaw bɛ baara la an bɛna taa sani fɛn tile tɔ ka kɛ baasi tɛ i bɛ nin minɛ e yɛrɛ bila nin bɛɛ la tɛ foyi ye kabako Bamako donc aw ta tɔ tora sa fo bɛ yɛlɛ ka taa fɔ mɔgɔw ɲɛna ko baloko dɛsɛ ni fɛɛrɛ bɔ b'aw la fo mɔgɔw kana dɛmɛ don aw ma Alima Ibri bɛ gɛrɛbuya de kɛ sa Alima e ma dɔn e ma miiri donc aw bɛ yɛlɛ de ka taa anw tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔw kana dɛmɛ don aw ma so kɔnɔ mun fɛɛrɛ bɔ de bɔ aw la ɲagale mɔgɔ f'i bɛ se ko yɛrɛ i tɔ to ne m'e tɔgɔ fɔ koyi k'e to lɛnkɛya la ne cɛ nɔfɛ e tɛ se ka tiɲɛ fɔ yan koyi i da bɔ n ka kuma la dɛ aw n'aw ɲɔgɔnnaw de tɛ bɔ a ka so kɔnɔ mɔgɔw ka du ci yan i da bɔ n ka kuma la n b'i tɔgɔ fɔ yan Alima o mun ko b'e la yan ala ɲagale i tɔ tora dɛgɛ kelen min i filɛ k'o de nɔni sisan nɔ i bɛ ko bɛɛ kɛ la a bɛ kun ne Alimɛya mais n ka mɔgɔw nalen a tɛ bɛn ma i ka manamana ko ta k'u sɛgɛrɛ dɛ est-ce que i tulo bɛ na n'i ka mɔgɔ mun i tulo bɛ ne na Alima e bɛna ne bugɔ de n bugɔ ne y'a n tɛgɛ ma s'i ma fɔlɔ ne ye n tɛgɛ da e ka don a bɛ dakan ma bɛɛ Alima ka ne bugɔ i b'i ka kow kɛ ne la ne b'a kun mais ne ka mɔgɔ ɲɛnamaw nalen n tɛ k'i ka manamana ko ta ka ɲɛsin u ma i tulo bɛ ne la Alima ne bugɔ aw bɛna taga
A to tigɛ. Aw sigi dɔɔni fɛ. Aw bɛ taa tan. A y'a kɛ kɔfɛ. An bɛ ɲɔgɔn. Ala ka se n'aw ɲuman ye. Amina yarabi. Amina yarabi. Ɲagale ni n ka kangarida ko labɛn ni y'i minɛ don o don ne san pɛrɛn jigi kan parce que e ta tɔ a tɔ kɛra molibaliya de ye. Mun de bɛ yan? Mun kɛra? Ɲagale. Mun de kɛra Ɲagale? Ne bɛ taa an ka so. Umar ne kɔni tɛ siɲɛ ni ne sira dɔrɔn i k'a fɔ n ma ko tu n tɛ siɲɛ bi. Mun bɛ yen? Alima de filɛ k'i yɛrɛ di ne ma ka ne bugɔ ko parce que a n'a den taara don mɔgɔw kan ka taa fɔ k'an tɔgɔ tiɲɛ ko an tɛ balo duuru ma foyi ka taa kɛ gerebuya olu ka tila ka na dɛmɛ don Alima ma fo so kɔnɔ yan a n'a denw ko mun na ko n'o kuma fɔ. Alima mun de bɛ du in kɔnɔ ne m'o kɛ yen sa? Han Alima fo ka taa an tɔgɔ tiɲɛ karew kɔnɔ Alima i sera sabali tiɲɛ dɛ. Don tɛmɛnen la ne m'a fɔ ne ma muso furu ka na i kama i ka nin siri k'a da o kuma mun de la i t'a lafiyalen fɛ mun na i t'a lafiyalen fɛ mɛ a tɛ ne n'e cɛ n kɔrɔ bɛ wuli n bɛ kuma n'a ye wuli an ka taa Ɲagali. Ma ɲɛji cɛ ma kana kasi ma nin bɛɛ bɛ ban i da ye. Oui, rentrez. Hey, Dawili, ça va? Ça va. Comment est-ce que une fois ça, c'est qui m'a fait? Ah, quelle femme? Voilà, au Kera, oui. Si. Elle était un peu lourde, tout. Eh, voilà, pour courir, quand tu es pas dans son banquier, je vais quand même tanto. Ah, tu es là, il faut là. Mais oui, là, il était un téléphone, tout. Eh, courir, quand tu es là, ah, aïe, pas chité. Dodi. Mana jukumana. Nana nga war kurila. Ɲagale yɛrɛ b'a dɔn ko 200 ka ca n bɛna taa minɛn ta la. O ye tiɲɛ mais hali k'a sudanna o cunna dɛ mais basi tɛ i b'a to sini na komi o b'a sɔrɔ an cɛ bɛ yan nɔ n'ala sɔnna n bɛ ka wari minɛ ka bila ɲɛ i bɛna sɔrɔ yan. Ɲagale don o don sini Ɲagale ne nana n tɛ fɔ n ka wari ko dɛ. Ne de y'a f'i ɲɛna ne nana n tɛ fɔ n ka wari ko Ɲagale. E ka da ne la dɔrɔn bani. N'i ko ten ne bɛ taa mais sini n bɛ na. N y'a mɛn problème foyi t'a la a to sini na. Ne bɛ siran ɲɛ. Kɛlɛ o ma cu wa est ce que an ka baro kɛ sa. Sabali sa. Ah ok k'an bɛn a daga wuli. K'an bɛn. N bɛ diya ne bɛ n ka sama ye nɔfɛ 200 b'i kɛ wari mara sini. Juguya mani wituya juguya mani juguya mani malima lule. Ok problème foyi t'a la i ka livration min sɔrɔ yen sisan n b'a di denmisɛnnin dɔ ma ka taa ok k'an bɛn an wula an kɔrɔ. Umaru. An cɛ. N ba. O baara jiginna yan. Baara jiginna n sɛgɛnnen don n nana reposer dɔɔni. O ɲɛna. Baasi t'i la kɔni. Alhamdulillah. N kɔrɔ ne yɛrɛ mago b'e la o. Umaru. O ka di. Juguman tɛ. Juguya mani wituya juguya mani. N kɔrɔ. Umaru. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. N kɔrɔ ko dɔ bɛ ka kɛ du kɔnɔ a tɛ ka bɛn n ma fiyewu. O ye mun ko ye tuguni? Kunun ne dalen tulo bɛ Ɲagale ni Alima na u bɛ mankan na. N nana n ye Ɲagale ɲininka ko Alima y'ale bugɔ.
est-ce que Alima ka mɔgɔ bugɔta ye ɲagalen ya? A ka mɔgɔ bugɔta tɛ fewu. N kɔrɔ ne ma muso furu ka na a ni ka siri ka da kun. Kɔrɔ kuma ni Alima ye. N y'a faamuya. Nka Alima ka se ka ɲagalen bugɔ ten ko kun ni ju t'a la. Fana ye ne kamana gan dɛ. Ni ne ɲɛ yɛrɛ kun m'a ye a bɛ fɔ n ye nkalon da la n yɛrɛ ɲɛ. Aya. A to tan n bɛna kuma ni Alima ye. An kɔrɔ n'a tɛmɛna d'a kan ni balimaya ko tɛ ne bɛ sɔn ka ko dɔ kɛ dɛ. Umaru a sera fɔ yan. Kɔrɔ n bɛ n kun so kɔnɔ fɔlɔ ka na. Umaru. Naamu. Hakɛto. Naamu. Ne y'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ faamuya. Ni fɛn o fɛn fɔ n y'a bɛɛ faamuya. Nka Umaru kana musoko bila hakili ɲɛ. Umaru ne ko an ka fɔlɔ balimaya bɛn a bɛ min bi. Nisɔndiya min tun bɛ du kɔnɔ a taara min? Umaru nin ne kamana gan dɛ. Nka depuis e ye muso in furu ko cogoya bɛɛ falenna du kɔnɔ. N'i tun y'a dan ne ma i k'a ɲini i ka muso in dɔn fɔlɔ i ye muso nasugu jumɛn furu. Kun bɛ diya ne ye. Ne t'a dɔn ne t'a furu ka na bila i kan. N kɔrɔ. Umaru. Ne kulo b'i la. Kana dusu bila hakili ɲɛ foyi la. Musoko mana bɛn e ma fɛn ɲɛ tɛna ko wɛrɛ ye bilen. O laban ye kojugu de ye. A ka di ne ye k'i muso in ɲini k'a dɔn muso nasugu min b'i bolo. An ka nisɔndiyaw bɛ min? An ka kunun bɛnw bɛ min? I m'i yɛrɛ ɲininka depuis muso in donna cogoyaw falenna cogo di? Nka o tɛ problème ye. N'i ka kuma faamuya sira b'i bolo i ka taa. Kɔrɔ n bɛna n ko fɔlɔ. Alors, nous la maman, c'est trop sous là. Ben, je fais tes. Un béga qui est. Eh, Bourania, t'as la fait la main à follow. Ah, ok. Eh, non, méga tu fais là. Ni ɲagalen kun nana fɛn min kama du in kɔnɔ mama sera se yɔrɔ la ka ban ma i ye fɛn o fɛn fɔ ko n ka kɛ n y'a bɛɛ k'a kɛcogo la i ka furamugu ninnu walahi e yɛrɛ mama barika walahi a kɛra ka ban cogo di wa i ye fɛn fɛn fɔ ko n ka kɛ n y'a bɛɛ kɛ wa a nɔrɔlen de bɛ na i b'a fɔ ko wulu n'a kuka la kɔrɔkɛ in t'a to yen o to yen surɔ u ye kuma laban min fɔ ɲɔgɔn ye k'u ka minɛnw cɛ u ka taga a tɛ fɛ ka segin ka bɔ baarayɔrɔ la bi ka na olu sɔrɔ yen o ye kelen filanan ye min ye a dimɔgɔjugu ko f'a ka kɔrɔkɛ ci surɔ wala o fiyɛtɔkɛ bɛ yen kɔni Alima to yen walayi n ko o kuma dɔ n'i y'o lajɛ kɛ o hinɛ de bɛ to ka don na mɛ n tilala fɔ n ko n'i y'o hinɛ da n nin kan n tɛna se ka n ka ci ɲɛnabɔ a kɛcogo la sisan i b'a dɔn wele kun yɛrɛ Witunya Balimalule Etunya Juya Mani Wayeni fo Sindi Maluye Balimaluye Telignon Luye
Moyani fo Kabila luye Furu yoma luye Allah tonton. Mba Ibirim, ça va? Ça va. Ega kana. Merci. Ibirim. Hakɛ to dɛ, I fa bɛ yan? Awɔ, a dalen don. A dalen don? Awɔ. Ɲɛ ma i k'a fɔ k'a ka hakɛ to dɛ, ko n mago b'a la. D'accord. Awɔ. Witunya Juguya mani Witunya Balima lule Witunya Juguya mani Wayani fo Singi maluye Nkɔrɔ. I ka taa. Umaru. I sigi cogo dɔn. Umaru. Kɔrɔ. I ka kɛnɛ. Alhamdulillah. E ye wele bila ne ma. Awɔ, n kɔrɔ. Mun fana kɛra tuguni sa? Umaru. N kɔrɔ. Juguman tɛ. Don o don juguman tɛ. Nka ɲuman tɛ ka fɔ. Ni ne ko e lamɛn kunun kɔrɔ, bi ne bɛ fili fɛn fɛn la a tɛ n sɔrɔ n kɔrɔ. Umaru, n tɛ k'a faamuya dɛ. Bamananw ka kuma don. Ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ k'a bila a den kɔrɔ. Ayi fiyewu. E ye kuma caman fɔ ne ɲɛna. Ne m'e lamɛn. O don e ne bɔra kuma la. Ne m'a fɔ n bɛ don so kɔnɔ. O kɛra. Ne nana sɔrɔ Ɲagali n'a bamuso de bɛ appel la. Ɲagali n'a ba. Ja Ɲagali bɛ du sigi la, furu sigi tɛ. Aya. N tulo b'i la. N ma se ka da la quoi. Ɲagali mago bɛ du in yɛrɛ la. Allahu akbar. Ja Ɲagali bɛ nin bɛɛ la, a bɛ ka furaw de kɛ ne kɔnɔ. Umaru. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko kɔrɔ kun ye hakilisigi ye. Ne ye nin bɛɛ ye ka tɛmɛ. Wa ko kɛra anw na du kɔnɔ e tɛ min kalama ni ne kun y'o fɔ e ye. Bi kun t'an sɔrɔ sigi la dɛ. Sabula muso ko in e y'a ta ni fanga dɔ ye fo k'i ɲinɛ anw yɛrɛ kɔ pewu. Nka a bɛ kɛ di ko ni sigi mɛnna sɔnkolon bɛ dɔn. Allahu akbar. Kɔrɔ, ni ne ko e lamɛn kun na anw tɛ se bi ma. Umaru. Umaru. A fɔ e na yafa ne ma nin kan ka n kɔrɔ. Ayi, i fo. I kana kasi ya mɛn. Fili bɛ bɛɛ sɔrɔ. Nka ni Ala ye sira dɔ yira i la k'i bɔ dibi la k'i bila yelen na, o ye kunnadiya taamasiyɛn ye. I bɛ min kɛ kasi ye o kɛ Ala tanu ye. Ne de m'an tan dusu fɛ. Nka nin tɛ foyi ye. Nin ta ni hakili ye. I y'a faamuya. Kɔrɔ, ne kɔni bɛ yafa ɲini ne fɛ toujours. E ka kɛ yafabaga ye ne ma. Umaru, i ma foyi kɛ ne na. Ne tɛ se k'e juguya o. Badenkɛ kelen. N tɛ se cogo si. Wa i ma foyi kɛ ne na. A bila a kɛ i n'a fɔ foyi ma deli ka kɛ. I fo. Muso jugu de bɛ maa se kungo ma. Nka Ala lajarabi tɛ wa? N tɛ kasi kun bɔ. I fo. A fɔ Ɲagali sɔrɔ ka ne sara ni nin. Umaru wala. Oui. Na yafa ne ma.
Allah. Bah, chérie de moi. Ah. Ça va? Anga chérie. I ka kɛnɛ wa? Tɔɔrɔ tɛ yen. Kɔri baasi tɛ i la? Baasi foyi tɛ yen. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba? Baasi foyi t'u la. Bah. Dukɔnɔmɔgɔw don? Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Jɔn don? Mariam ne don. Mariam. A kɛra fama ye dɛ. A kɔrɔ ye dɔɔni. Dɔ di? A juguman tɛ. N nana ɲagalen de nɔfɛ. N nana n ka wari nɔfɛ. A bɛ wagatinin bɔ. N ye 60,000 juru don a la. Donc n bɛna taa minɛn ta la. Donc n nana n ka wari nɔfɛ. N na o na a b'a fɔ ko n ka na sini, n na o na a b'a fɔ ko n ka na sini. Donc a ye bi de diyan nɔ. E ka wari yan bilen? Ne yɛrɛ bolo de 60,000 ta ka di ɲagali ma k'a k'a d'i ma. Mais e k'i kɛ pewu. ɲagali? ɲagali tɛ yan? Naamu. Hakɛ to dɛ. I natɔ ni Alima bɛ na. Alima, an bɛ ka wuli. Tɛ se ka lakale. An la. Nba. Ibrahim. An la. Ɲagali? Naamu. An la. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Musokolo. Ka kɛnɛ. Ɲagali. Naamu. Ne ye nin ka 60,000 di ma e y'a kɛ cogo di? A ɲagali. Ci dɔ bɛ tun bɛ ne bolo. Tiɲɛ yɛrɛ la ne y'a kɛ k'o kɛ. A banna sa o. Tɛ se ka lakali. An ka wariko nin bɛɛ to yen. Ko wɛrɛ bɛ yen mun ka gɛlɛn ni wariko nin bɛɛ. N'an tilal'o la ne yɛrɛ bolo bɛ 60,000 d'i ma. Alima. Naamu. Yafa ne ma dɛ. Umar, ne yafalen n'u ma. Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Ma fosi kɛ n na. Alima ne ye tɔɔrɔ dɛ. Umar, o bɛɛ b'a la sa. Ne kɔni yafalen n'i ma. Ma fosi de kɛ ne na. Fili ma jugu n tɛ segin kɔ. O de ka jugu. Hɔrɔnmuso minnu kan ka ɲini ɲɛnɛmaya la e b'a dɔ la. Ne bɛ yafa ɲini i fɛ. Umar, Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. N kɔrɔ. Fosi de kɛra ne yafali ma. Naamu. Ne Alima ni siri ka da kun dɛ. Umaru. N tɛ bɔ fili la. O de ka jugu. Ala ka yafa an bɛɛ ma. Amina ya Rabbi. Bi kɔni ne b'a dɔn n dusu bɛ yɔrɔ min na. O don ko salon kɔnɔ ɲagali kuma fɛn fɛn fɔ ne y'a bɛɛ mɛn. Ne tɛ se ka ɲagali mara nin kan kan. Ɲagali i bɛ se k'i ka minɛn ta i bɛ bɔ an ka du kɔnɔ. Allah boy. Allah kama yafa n ma. Yafa n ma Ala kama. Bolo fila bɛ n kɔ. Walahi n jo foyi t'a la. Yafa n ma den jumɛn? N bila ka b'i bolo. A fɔ ɲagalen ne kun ye ne lamɛn an kun bɛ se nin yɔrɔ ma bi. Lagalen ne mɛnna k'e ladi dɛ ɲagalen. Fitiri wale. Ɲagalen ne ko n ko to. N'i ma to n'a tonna i kɔrɔ kelen b'a ci. A fɔ ɲagalen ne kɔlɔkɔrɔ kuma f'e ɲɛna. Ɲagalen ne ye ladi sa dɛ ɲagalen. Mais e kun t'a dɔn ko bi bɛ se. Kɔrɔ ne ɲagalen. Ɲagalen ne kuma ne fɛ dɛ. Yafa ɲini Umar fɛ. Ka yafa n ma Ala ni kira kama. Burankɛ yɛrɛ ka yafa n ma. Buramuso. Naamu. I ma ko ɲuman kɛ nin kelen ye dɛ. N'a fɔra e bɛ furu cogo min na ka na du in kɔnɔ yan e ɲinɛ n'o dɔn kɔ dɛ. E ka tila tuguni ka n'i ɲɛtana kɛ i cɛ balimaw ye ani nimɔgɔmuso ye. I ye ɲuman kɛ wa? Bɛɛ ye ladi ka dɛsɛ. N'a fɔra i ɲɛna k'a to n'i m'a to n'a tora i kɔ i kelen b'a cɛ dɛ. Burankɛ yafa n ma. Alima n bɛ yafa ɲini fɛnɛ fɛ ka yafa n ma Ala ni kira kama. Ne y'i tɔɔrɔ. Ɲagalen ma foyi kɛ na walahi. Ne kɔni yafalen n'i ma. N kɔrɔ. Ne tɛ se ka ɲagali mara nin kan. Umaru
kɔrɔn kulo b'i la. Ne bɛ de deli i k'i bolo da i dusu kan. Cɛya ye hakili de ye. Muso tɛ dɔn ka ban fo ka diɲɛ wuli. I kan ka ne fara i ka faamuyali kan. Nka hadamaden bɛ biyɛn dɔ gɛnnen to i la i bɛ kɛlɛ kɛ. Nin tɛ gɛnni kun bɔ. An b'a essayer an b'a dilan walasa ani an bɛ se ka sigi kɛ cogo min na. Denmisɛnniya de b'a la. N'i furula denmisɛnniya kɔnɔ i bɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ. Nka n'i y'i ka fili dɔn ka yafa deli o ye koba ye. Ma se gɛnni ko la. N kɔrɔ. Naamu. N'i ka kɔrɔfɛ bɛɛ faamu. Ne tɛ fɛ ka ji wɛrɛ ye ɲɛ la tuguni ne kama. Ni ne ta don wa i kana jɔrɔ o la. Ni saya bɛ don bi ne bɛ n jɔ a ka ne ta k'e to yen. Badenya ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ. Ni ne kun ye n ta e ka kumaw fɛ san b'a sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn kan. Nka i kanu balimakɛ kɛ kelen ne tɛ se k'e labila diɲɛ fɛn foyi ye. A ko balimaya kama hali bi i ka sabali i ka mago to. N'i sera ka sɔn ne ka kuma ma a bɛ diya ne ye sabula hali bi a bɛ se ka dilan. Muramuso. Naamu Buraye. I k'a dɔn ko diɲɛ kɔnɔ maanifin don dɔ i ka jan don dɔ i ka surun. Fanga b'i la waati min na i bɛ muɲu i bɛ sabali. I bɛ maanifin ɲɔgɔn gasi sigi. N'i ma se k'i ma ɲɔgɔn kanu i tɛna se ka kanu kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen dɛ. Ne ka fiɲɛ kɛra ne na ɲugun tɔ fɛ e ye ne kɛ bolo kɔfɛ fɛ. I ye nkalon sugu bɛɛ dan na. Mais bi Ala de ye tiɲɛ bange nka i tɛ gɛn. N b'a fɛ i ka changer i ka sabali k'i muɲu. Furu bolokidennikanba tɛ. I donna furu la don min na o don ni bi fana kumaw tɛ kelen ye. Nka mɔgɔ b'i sago sɔrɔ ka sɔrɔ ni si tɛ. Ne yafara i ma. Buraye o diyara n ye. Umaru bɛ yafa n ma Ala ni kira kama. An ka chérie, bolo fila bɛ n kun. ne yɛrɛ de bɛ fariya kan k'i deli. Sabali i bolo da i dusu kan. I kɔrɔkɛ ye min fɔ o yɛrɛ kuma bannen de. I kɔrɔkɛ lamɛn. Balimaya ka gɛlɛn dɛ. Sabali. N kɔrɔ gasi kama ani Alima ka muɲu n'a ka sabali kama ko a banna ne ta fan fɛ. An ka chérie, nin diyara ne ye kosɛbɛ. A tɛ segin ni ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni. Aw bɛɛ ka yafa ne ma. Ɲagalen wuli ka bɔ dugu kɔnɔ. Ala mana min kɛ jɔn si seko t'o la. Ne ko Ibrahim bɛ min ne? Ibrahim. Namba. Na yan. Babu ka ne wele. I sigi. Umaru. Namba. Nin den min filɛ nin ye ne ta tɛ dɛ. Nin ye e de ta ye. I mana diɲɛ ko o ko kɛ nin na a bila i kunna i y'a k'i yɛrɛ de la. I y'a faamuya? I y'a faamu. Ne da nin yɔrɔ la Ala k'an bɛɛ kanda. Amina. Muso ka wari ta i b'a d'a ma. Ɲagalen i ni Maramu ma taa i bɛ 60 ta dilan kunna i b'a d'a ma. Ne bɛ siran ɲini. Wa chérie Ala ka se ni ɲuman. Amina yarabi. Kana fama ma dɛ. Ala ka se ni ɲuman ye. Amina yarabi. Amina. Ala ka dugawu minɛ. Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Madame ka se ni ɲuman ye. Amina. K'an bɛ siɲɛ wɛrɛ. Awɔ Amina. Alima. Ne yɛrɛ bɛ siran ɲini. N bɛ taa Gabugu la. Ni ci wulila i bɛ se ka t'o kɛ. Foyi tɛ yen tuguni. Awɔ n bɛ taa Gabugu la. Ibrahim. Naamu tonton. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ. E kɔni e tɛ changer kuma si.
Ay biri an kɔrɔ dɛmɛ ka taa n'a ye a so kɔnɔ a tɛ ɲɛ taa n'a ye banna fɔlɔ de ka nin kɛ fo n cɛ de ka bange bi a barika la Witunya bali malule dunya dene witunya jugu ya mani witunya